Nago kabe guerre de fait abe guerre soro. Nago kabe Chine détruit, Chine bau détruit. Nago kabe guerre nucléaire de imposer. Awga jamana abe chiga ke mugu ye. Naw ko kabe Chine fene ke jamana de jamana mi awga usago kala Chine tina so oma. Niye Chine nga ministre ka kuma de ministre ka kuma jume ka adressé américain na ku prévenir ka fo ku biga tani sira mi ye ugu janto baw Chine wa utina kado ke uye. An b'a dɔn k'a fɔ Américains ka laada ye min ye depuis san damadɔ soit u bɛ maaw bila fanga la maa minnu tɛ u yɛrɛ fɛ maa minnu i n'a fɔ maa minnu ban'u yɛrɛ la i n'a fɔ Obama ninnu u bɛ maa bila fanga la maa minnu kɔrɔla ka tɛmɛ hakɛ kan hali u yɛrɛ bɛ don min na u t'o don don i n'a fɔ Biden tun bɛ cogoya min na u bɛ maa bila fanga la maa min kunkolo tɛ ni fatɔ don. Mun Américains b'o kɛ walasa ka maaw bila fanga la minnu bɛ se ka sɔn u ka fɔta bɛɛ ma minnu b'u kɔfɛ n'u ye fɛn o fɛn fɔ walasa i bɛ se k'o kɛ baw b'a dɔn k'a fɔ i t'i ma dafalen. O hukumu na Chinois y'u ladi k'u k'a dɔn k'a fɔ ko ni guerre bɛ wuli Chinois fɔlɔ t'a daminɛ ni nucléaire cira Chinois fɔlɔ t'a ci nka min mana ci Chinois la siɲɛ kelen i tɛna temps sɔrɔ ka filanan kɛ baw Chinois ka riposte o b'i ka jamana ci k'a yogoyogo. U tilara ka avertissement di Américains ma ni mun ye ko Américains ka dogo 60 eaux vives nucléaires o n'o ye nucléaire kunkolo ko o 60 de bɛ olu Chinois bolo o ye kelen ko filanan ye min ye bombe à hydrogène ko ti jamana si bolo diɲɛ na ni Chinois tɛ ko miniti 20 dɔrɔn kɔnɔ o bombe diɲɛ fan o fan n'i bolo ɲɛsin ma u bɛ se k'o yɔrɔ détruire k'a ci ka bɔ yen pewu planète kɔnɔna na. Ko Américains bɛ ka direction min ta u ka réfléchir yan'u ka tɛmɛ n'a ye ko baw fɛn min don kulonkɛ fɛn tɛ. Nin bɛɛ sɔrɔla mun fɛ baw an ɲɛ b'a la k'a fɔ Américains bɛ ka menace cɛya u ye jamana dɔw attaquer ka ban kuma dɔ la u bɛ Israël bila ka kɛ kuma dɔ la u yɛrɛ b'a kɛ i n'a fɔ u bɔra ka min kɛ Venezuela. Donc an ɲɛ b'a la k'a fɔ Américains ye waati laban in na u bɛ ka Iran fɛnɛ menacer cogo bɛɛ u taar'u ka kɛlɛkɛminɛn gɛlɛnw bɛɛ bila Iran da la. Donc o waati kelen kɔnɔna na Chinois ni Iran bɔra ka contrat min kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ la u ye yɛlɛma don a la k'a yira k'a fɔ désormais ni jamana o jamana ni Iran kɛlɛla a bɛ komi ni Chine kɛlɛla n'i ye Iran attaqué a bɛ komi ni Chine n'i ye Chine attaqué Russiw fana bɔra k'o kelen de kɛ contrat min kun b'u ni Iran cɛ n'o ye k'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛlɛ la o t'a la bilen ni Iran donna kɛlɛ min na Russie fana bɛ don wa Russie ma da o ma Russie tilara ka na tuguni ka kɛlɛkɛminɛnw di Iran ma kɛlɛkɛminɛn minnu b'a to Américains mana bi Iran kan n'u b'a wele ko S-400 u bɛ se ka tiɲɛni kɛ Américains kun min cɛ ka jugu. Munna Américains kan ka réfléchir sisan yan'u ka Iran attaquer parce que an b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ Chinois de ye jamana ye minnu bɛ kɛlɛkɛminɛn fabriquer ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ kan. O tɛ kuma ye ko Chinois yɛrɛ ye min fɔ o ye Américains ka militaires yɛrɛ de y'a yira k'a fɔ ko Chinois bɛ kɛlɛkɛminɛn min fabriquer a ka ca ni Américains ta ye siɲɛ 5. Donc Israël ani Américains bi min na u kan ka réfléchir u kan k'u sigi ka miiri u bɛ fɛ ka diɲɛ bɛɛ kɛlɛ cogoya min na u kan k'u sigi ka miiri k'a fɔ jamana tɔw fɛnɛ commencera ka révolter ka ban u ka fɛn ma. Bawo an b'a dɔn k'a fɔ Américains bɛ ka nin bɛɛ kɛ walasa ka Chinois ka kunbɛn Chinois bɛ ka taa n'a ye jamana o jamana ni sɔnna ka collaborer ni Chinois ye Américains bɛ wuli ka guerre tigɛ i la. O ye kelen Iran fɛnɛ ta digilen d'u la parce que Iran de ye BRICS kɛri yɛrɛ o kɔrɔ ye ni Iran tɛ yen BRICS tɛ se ka kɛ yen. Donc BRICS min bɛ yen olu fɛnɛ man'u sigi ka Iran lajɛ u b'a dɔn k'a fɔ k'u ka projet nin y'a cilen a ka jugu Chinois fɛnɛ ma ka tɛmɛ Russiw kan parce que pétrole bɛ Russiw bolo kelen Chinois ka projet filanan n'a bɛ fɔ olu de la soit n'u bɛ fɛ ka siraba min dayɛlɛ ni Iran ye a bɛ tɛmɛ ni Iran de donc ni Iran cira o ye Chinois ka projet tiɲɛnen o y'u ka puissance ya donnen bɔgɔ la. Russiw bɛ fɛn wɛrɛ kalama n'o ye k'a fɔ ko Américains bɛ ka Ukraine dɛmɛ olu kan u bɛ ka kɛlɛkɛminɛn di Ukraine ma a san joli ye nin ye u bɛ ka Ukraine dɛmɛ olu kan fo ka Russie gɛlɛya caman se Russie ma u bɛ ka Israël fɛnɛ dɛmɛ Iran kan san joli donc u fɛnɛ b'a dɔn k'a fɔ ni Américains y'a kɛ u bɛ n'u venger u fɛnɛ tɛn'u sigi ka Américains lajɛ u fɛnɛ bɛna Iran dɛmɛ Américains kan. An b'a dɔn fɛnɛ nin waati la k'a fɔ jamana ba naani bɛ ka entraînement kɛ ɲɔgɔn fɛ Russie ani Chine ani Iran ani Corée du Nord olu bɛɛ bɛ ka entraînement kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a ye k'a fɔ ni nin puissance naani farala ɲɔgɔn kan sansi foyi tɛ Amérique bolo ka gagner kɛlɛ la. Donc o bɛ yira k'a fɔ Américains yɛrɛ dɛsɛra k'a fɔ k'u ka jamana bɛna ci parce que an b'a dɔn k'a fɔ a san 80 de ye ɲinan ye ɲinan y'a san 80 de ye Amérique bɛ ka diɲɛ dominer jamana min man'u diya u bɛ wuli ka t'o ci jamana min man'u diya u bɛ wuli ka t'o ci a guerre hakɛ bayirikaw de bɛ yen a san 80 laban in kɔnɔ olu de bɛ ka diɲɛ jamana
bɛɛ domine, jamana tɛ se ka riposte, jamana tɛ se ka la f'i da la k'a fɔ k'a ye nin kɛ a ma bɛn an ma. N'a y'o jate minɛ Corée du Nord dɔrɔn ka militaire bɛ bɛn militaire 2 millions de ma. Donc o ye problème ba ye min bɛ diɲɛ lasiran, min bɛ américains lasiran, parce que Corée du Nord dɔrɔn bɛ se ka américains ka base fɛn fɛn bɛ Japon k'a bɛɛ détruit, américains ka base fɛn fɛn bɛ Corée du Sud fɛnɛ k'a bɛɛ détruit. An b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ Russiw ni Chinois ka sous-marin minnu bɛ yen, u bɛ se ka taa fɔ Amérique ka jamana dondaw la ka t'u bila américains kɛrɛfɛ k'u ka jamana bombarder nɔgɔya la. O dɔ ye jumɛn? An n'a ye k'a fɔ kabini mankan wulila Chinois ye kɛlɛkɛminɛn n'u ka base militaire sigi Iran. U ye o minɛn caman tɛmɛ ni Pakistan ye ka taa don Iran, parce que Pakistan de fɛnɛ bɛ arabu jamanaw la minnu bɛ ka Iran soutenir, sinon a tɔ bɛɛ farala Amérique kan ka Iran kɛlɛ.